Balimakɛ i ka foli do N balimakɛ Ture i ni ɲantuma. Ne tɔgɔ Bubakar Bokoum, n sigilen don Mali la. Parti africain pour l'intégration et la souveraineté ne y'o ɲɛmaa ye. N ye organisation néo-panafricaniste de souveraineté n y'o ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ. Ensuite fɛn mun ye alliance du peuple du Mali n y'o fana vice-président ye. Comité stratégique de réflexion n y'o o commission ɲɛmaa ye. a jirala k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni u ye fanga dafiri boloda Niger jamanatigi n'o ye Mohamed Bazoum kan. Ayiwa ni fanga dafiri ni o bɛna kɛ naaninan ye farafina tilebiyan nanzarakan fɔlaw ka jamanaw kɔnɔ. Nka e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni fanga dafiri kura min bolodara Niger kunu? Mais ni i ko k'an ka na hakilina yɛrɛ faamuyali la, fɛn mun ka fisa farafin jamanaw ma o ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Donc fɛn mun ye panafricanisme ye. A ma fɔ ko dugu frontières ni fɛnw ka fara ɲɔgɔn kan, mais hakilinaw ka kɛ kelen ye, taabolow ka kɛ kelen ye, jago sira fɛ ani yiriwa sira fɛ. Fɛn caman bɛ se ka kɛ o kɔnɔ. N bɛ misaliya ta. N'i ye jateminɛ kɛ Mali bɛ sanu jamana ye, Burkina ye sanu jamana ye, Laginɛ fana o ye sanu jamana ye, dugukolo nafolo caman fana bɛ sɔrɔ olu fɛ yen. Mais n'i ye nin dugu saba bɛɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a kafo k'a lajɛ k'a fɔ ko bɛ se ka falen ka kɛ nafoloba ye mun bɛ se ka ni jamana saba ninnu labalo k'u la yiriwa. Mais i b'a ye k'a fɔ tilatilali cogoya kɔnɔna na si tɛ se ka nazaraw kɛlɛ. Nazaraw b'u tɛgɛ tunun ka tila ka taa ni nafolo ninnu bɛɛ ye k'a sababu kɛ a taabolo man ɲi. Nafolo min fana bɛ sɔrɔ u bɛ maaw ɲini k'olu sigi ɲɛmaya la, maa minnu n'u b'olu bolo lasɔn olu n'u ka denbaya u n'u kɛrɛfɛsigiw ɲina bɛ kɛ jamanadenw tɔ kɔ. Donc kɔlɔlɔ y'o de ye o, f'an k'o de tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. N'i ye coup d'état ye jamana o jamana kɔnɔ o kɔrɔ ko degun dɔ de bɛ jamanadenw kan ni jamanadenw bɛ fɛ o ka wuli, sinon coup d'état tɛ taa ɲɛ o. Bibi na ni maa ko k'i bɛ coup d'état kɛ Mali la a tɛ sira sɔrɔ. Mais n'i y'a ye i bɛ coup d'état kɛ o kɔrɔ ko mɔgɔw ka hakɛ fɛn mun n'an b'a fɔ a ma globalisation, donc a bakuruba fɛn bɛɛ tengunen don ɲɔgɔn na, a bɛɛ kisaw ye kelen ye. I b'a ye farafin jamana bɛɛ a mana kɛ cogo cogo o bɛɛ taabolow ye kelen ye, lahalayaw ye kelen ye, u ka degun ye kelen ye. Hali n'o y'a sɔrɔ u kɛlen don ka fɛɛrɛninw kɛ minnu b'a to dɔw bɛ fisaya ni dɔ ye, o b'a to farankan a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que dɔ hakili la k'ale développelen don k'a sɔrɔ suruku b'a bolo. Caman b'u yɛrɛ ɲininka bi na ni sɔrɔdasiw ka fanga dafiri a kɔlɔlɔ bɛna se ka kɛ jumɛn de ye ka ɲɛsin jatigɛ wale kɛlɛli Sahel maraw kɔnɔna na. Barisabu n'i y'a lajɛ u ka wale kojugu fariyalen Sahel mara kɔnɔna na, e k'o de yɔrɔ fanfɛla na. I y'a fɔ i ka kuma la ko lakanabaliya tɛ, o ye filiba de ye jateminɛ kɔnɔ. Lakanabaliya tɛ parce que nazaraw bɛ k'o de bila an kunna ko lakanabaliya, mais jɔn de nana ni lakanabaliya ye? Olu de y'o lakanabaliya kelen in ta ka na a congo an da la. Lakanabaya suguya ka ca. Lakanaba i kɔnɔ la, n'i kɔnɔ ma fa i ma lakana, n'i ma kɛnɛya i ma lakana, n'i ma lakana fana i ma lakana. Donc lakana n'i y'a jateminɛ a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ. Ni kɔngɔ bɛ maa min na o lakanalen tɛ. Ni maa min ka hakɛ dilen ma sariya binnen don i kan, t'i danbe kɔnɔ, i ka hɔrɔnya bɔsilen don i la, i ma lakana. Donc lakana tɛ dɔrɔn ko marifaci, mais an k'a faamu k'a fɔ lakana fɔlɔfɔlɔ fɛn minnu nana ni terrorisme ni djihadisme ni kɔlɔlɔ ninnu fɛn fɛn ye, olu yɛrɛ de ye gɛrɛntɛ minnu ta ka an ka jamanaw sɛgɛrɛ ka tila ka fɛn labɛn ka na jatigɛ wale da an kan mun b'a to an b'an yɛrɛ labila o bolo. Parce que n'i ye jatigɛ wale ta ka maa sɛgɛrɛ a bɛ kalifa yɔrɔ ɲini. O kalifa yɔrɔ o ye yɔrɔ jumɛn ye? O ye olu yɛrɛ ye. Donc n'i y'a ye k'a fɔ Nations Unies minnu ni a bangena san 1945 o Nations Unies bɛ bange wagati min na anw ka farafin jamana ninnu caman bɛ n'u ka indépendance t'u bolo. Donc an tɛ se k'a fɔ n ko o droit de l'homme ko kuma min fɔ ko o dilannen don anw de kama, o tɛ tiɲɛ ye. Olu bɛ se ka kɛ anw fɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan cogo di? O kuma fana tɛ tiɲɛ ye. Olu tɛ se ka kɛ anw fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan, o tɛ tiɲɛ ye. Fɛn mun ye hakɛw ye olu tɛ se ka hakɛ ko fɔ anw ye anw ka danbe n'an ka taabolow kɔnɔ, o fana tɛ tiɲɛ ye. Mais an ka to olu kɔ yɔliyɔli la, olu ka anw bolo lasɔn FMI ni Banque mondiale minɛn kɔnɔ. Bi na n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ baarakɛlaw minnu bɛ Mali kɔnɔ a baarakɛ minɛn yɛrɛ hakɛ man ca. Alors aw bɛ se k'o faamuya cogo di? K'a fɔ hali n'i ko k'i bɛ maa ta baara la ninnu de b'a fɔ ko i ye mun ta ko ka ca. N'i ko k'i bɛ den wolo o b'a fɔ ko ayi ko e man ka den caman wolo ko parce que se tɛ e ye. Se tɛ e ye, e mago bɛ dɔnniya mun na pour que k'o se sɔrɔ o se tɛ nɔgɔya e ye. E mago bɛ minɛn mun na pour que ka se ka se sɔrɔ o tɛ nɔgɔya e ye. Alors e bɛ se k'i jɔ cogo di? Ko e b'o tigi fɛ, k'e b'o tigi lakana, k'e b'o tigi lasago, k'e b'o tigi kɛ fɛn ye. Donc an ka bɔ o musalaha kuma ninnu kɔnɔ o ye ngalonfin de ye. Donc ni farafin jamana n'u b'u cɛsiri k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u yɛrɛ bɔ bolo la o bɛ sɔn ka fisaya. An ka jamanaw bɛ lahalaya mun kɔnɔ anw bɛ k'o de laɲini bi k'a fɔ ka mɔgɔ
mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ baara kɛ, minnu bɛ se ka dugukolo jukɔrɔ nafolo bɔ, minnu bɛ se ka a bɔsɔn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma, mun b'a to an ka jamanaw bɛ yiriwa. Donc laɲini y'o de ye. Mais i b'a ye fana k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ ka na, n'i y'a ye sɔrɔdasiw bɛ ka na, civiliw m'a ɲɛ de o. An k'o fana tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Maa minnu b'u ka jamana fɛ, u b'u ka jamana kanu, n'u bɛ sɔn ka don da caman fɛ pour que u ka jamana kumabɔ, o politicien fana man ca. Alors sɔrɔdasikɛ mun bɛ taa yɛrɛ faga, mun bɛ sɔn ka marifa ta ka taa yɛrɛ faga a ka jamana ye, e ko k'o tɛ jamana fɛ, e ko k'o tɛ ko dɔn. Donc o fana ye gɛlɛyaba ye. Mais an b'a dɔn k'a fɔ fɛn mun ye plan organisationnel ye, mun ye labɛn, hakili jakabɔ, ani fɛɛrɛw, ani dabaru, o ɲɔ ɲɛlen don sɔrɔdasi kunda de. Donc an bɛ duwawu de kɛ Ala ka sɔrɔdasi ɲuman d'a ma mun bɛ a ka jamana fɛ. Donc o tɛ se ka kɛ k'o bɛ kɛ misaliya ye, k'o bɛ na ni kɔlɔlɔ ye wɛrɛ ye jamana kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ. Anw bolo coup d'état minnu bɛ ka kɛ o bɛ na ni latilenni de ye, ka sira kura ta, kuma b'o de nɔfɛ.